Ambalmao Anula, Mohamed Touré Kabo, Vio Soba Kono, Washington DC, Amérique Faba Kono. Nege nye tani saba obe ano Vio Soba Kono nana no studio Sisi. Anga bi kunafoni kumaba obina talike nunu deka. Ajirala ka foko sungalo nyekorola la bagambalo umusaka o gelalen bado Mali jamana kono. Amina hakili jagabo fana ke ni musaka bola ka tomba Mali la o nyemoro noe Abdul Wahab Jakite. Ka fara kunafoni gafe sɛbɛn sɛgɛsɛgɛliw n'o ye Libération Burkina Faso sɔrɔsiw ka waleyaw kan sigida lakana jɛkulu jamana camancɛ yan fan na ani Danemark olu ka kurunba taji kurunba dɔ o bolibaga welekilulen don farafina gun kan Amérique jamanatigi dankan Kamala Harris ale ka taama farafina gun kan muguciw Amérique kalanso dɔ la n'o kɛra Nashville Tennessee mara la ka fara laada buru dilannenw kɔ n'an b'o wele ko takula halisa donko ni seko hukumu kɔnɔna an bɛna taa fana ni Burkina donko kɛbaga dɔ ɲɛkama an bɛ kuma kan ka fara an ka bi farakolo ɲɛnajɛ kunnafoni kan ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni ba ye k'a lase ma bi ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ. Y'a fɔ cogo min na an bɛna taa Bamako kɛrɛnkɛrɛnna ko bagabalo o musako o gɛlɛyara kosɛbɛ Mali la bagan maralaw sogo ani nɔnɔko ɲɛmɔgɔw Mali la olu bɛ ka 100 saradala 10 ɲɔgɔnna ɲini tɔnso boli san 2021 o ni san 2022 kɔnɔna na lahidu min taara furancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ o hukumu kɔnɔna na u b'a ɲini halisa dɔ ka bɔ sogo nɔnɔko o fanfɛla ninnu na jamana kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a kunnafoni walawala an ka jɛ k'a lamɛn. Bagan sogoko ani nɔnɔ o ko ɲɛmaaw murutilen don ni waati na Mali kɔnɔ ka da kan ko layidu ka min tala furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛma fɛ Colonel Assimi Goïta kabini san 2021 waati ni ka nɔgɔya don bagan dala dumuni ko la ko layidu ka mati mɛ Idrissa Sidibe y'u ka kuma lasela ye a bɛ ɲɛfɔli kan ye. Parce que degun de b'an kan jamana kuntigi n'o ye Colonel Goïta a ye layidu ta ɲɛ k'a fɔ ni kɔɔri sɛnɛla 100 sarala a bɛ 10 d'a ma kɔɔrikisɛ la ni turu bɔr'o la a b'a aliment bétail d'a ma o kɛra san 2021 na mois de mars an filɛ san 2023 la mois de mars hali bi ta tɛmɛnɛ sisi tɛ bɔ laɲini kɛrɛnkɛrɛn min bɛ yen n'o ye misiw ka balo ye aliment bétail ye an b'a fɛ an ni yɔrɔ mun dira an ma u k'a bila an ka disposition na. Idrissa Sidibe y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini ye fɛn min ye n'o ye bagan dala dumuni ye ko n'a ma sɔrɔ a waati la k'a bɛna kɔlɔlɔba de lase sogoko ani nɔnɔko ma don nataw la Mali kɔnɔ. An seko tɛ dɛ mais ni gɛlɛya nana sogoko la a kɔni an miiri k'a fɔ anw de nɔ don yɛrɛ b'a dɔn an bɛ mois de mars la n'o bɔra mois d'avril bɛ na n'o bɛ mois de mai bɛ na dumuniko bɛ gɛlɛya donc an ka laɲini yɛrɛ ye mun ye a ka d'an ma mais a ka d'an ma da ɲɔgɔn fana a kana d'an ma da mun na an tɛ se mun kɔrɔ an tɔnden 11 ɲɔgɔn de bɛ nin jɛkulu nin kɔnɔ c'est à dire fɛn o fɛn bɛ misi mara la a bɛɛ b'a kɔnɔ welewelekan min bɛ ne bolo jamanadenw bɛɛ ka faamuya k'a fɔ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya de bɛ misi maralaw kan o gɛlɛya dun tɛ fɛn wɛrɛ ye misi balo donc an b'a fɛ bɛɛ k'i fanga fara an kan an ka se ka misi balo nin sɔrɔ puisque a dira anw de ma ni fɛn dir'i ma i m'a sɔrɔ i b'i kan bɔ. An ka dɔn k'a fɔ nin waati in na Mali kɔnɔ min ye bagan dala dumuni ye o tɔni 1 o bɛ feere 60,000 a bɔrɔ kilo 50 o ye 7,000 ye. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako VOA Bambara. Hali bi gɛlɛya hukumu kɔnɔna na ni Mali fanga o furancɛ fanga ka hakilisigi magoɲɛ fɛn jɔnjɔn sɔngɔ sabatili kan an'u kɔlɔsiliw la sugu la ni sunkalo kɔnɔna na jamanadenw fana y'u k'u ka nisɔngoya jira ka ban fɛn dɔn sɔngɔ kow la o kama VOA Bambara lasigiden fasiribaga Modibo Dambele ale ye kuma falen kɛ ni Mali musoka bɔlaw olu ka tɔnba ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Abdul Wahab Jakite ka bɔ Bamako an ka jɛ k'a lamɛn u ye ka kuma falen nin sɛfɛ. An ma fɔ ko prix ma yɛlɛma san o san sunkalo la prix bɛ yɛlɛn mais ɲinɛw tun ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ walasa sɔngɔ kana yɛlɛn mais an ma se ka bɛn saba ma kosɛbɛ n'i y'a ta sisan sukaro kun feere la fo ka kilo ye 130 ye Mali yɛrɛ sukaro ye kilo 120 mais bi n'i ye dugu lajɛ Mali yɛrɛ sukaro tɛ ye cogo si donc o le y'u ka sukaro dɔ in feere 130 dɔw b'a feere la 140
donc o gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya filanan dɔ fana bɛ ye jumɛn ye an ka fɛn min yɛrɛ bɛ sɛnɛ anw yɛrɛ fɛ yan o de da ka gɛlɛn kojugu n'i y'a ta sisan n'i ye tamatiw ta ka jabaw ta ka woson ta o de da ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn min bɛ bɔ kɔfɛ. I ko fɛn minnu yɛrɛ bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔna la i n'a fɔ dala dumuni i n'a fɔ tomati ni jaba ni fɛn ninnu olu sɔngɔ ka gɛlɛn aw bɛ kan ka wulikajɔ jumɛn kɛ n'a ma ye k'aw ye faso jama ka lakana kulu ye pour que fɛnw sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya sunkalo dɔrɔn tɛ hali ni sunkalo banna. jago labilalen Mali la ka tila ka a fɔ ko jamana t'i da dɔn sɔngɔko la sugu yɛrɛ de kan ka sɔngɔ sigi n'i mago bɛ tamati la ni tamati ka ca sugu la a da kan ka jigin mais ni tamati dɔgɔyara a da kan ka yɛlɛn dɔɔnin. Aw bɛ kan ka mun de kɛ yaasa mɔgɔ minnu ni seba t'u ye aw ni fanga bɛ kan ka mun de kɛ. produit 13 jamana kalifalen bɛ mɔgɔ min na o y'u o de jateminɛ kosɛbɛ tulu b'o la nɔnɔ b'o la sogo b'o la te b'o la sukaro b'o la donc olu de n'u yɛlɛnna kojugu gouvernement b'a essayer ka i sen dɔ la walasa u sɔngɔ ka jigin dɔɔnin n'a bɛ fɔ fɛn min ma ko an ka dala dumuni tɔw tamati ni fɛn ninnu jamana yɛrɛ man k'i da don jagoko la parce que jago ye fɛn min labilalen Mali la mɔgɔw t'o de yɔrɔ jateminɛ mais an bɛ kɛrɛkɛ de parce que a bɛ bɔra mun na u ye o sira min ta o sira de man ɲi. Aw ye ASCOMA de aw bɛ yan fɛn sɔngɔ bɛ se ka ku mɔgɔw la cogo min na aw bɛ kan ka mun de kɛ sisan an bɛ nin wagati min na. o ye ka taxes de bin. Salen bɛna bin cogo di. a bɛ fɔ olu ma ko exonération mun bɛ taa fɛn ta dugu kɔfɛ ka na mun bɛ taa kɔfɛ ka na u b'o salon bin n'o salon binna o de b'a to bi ka fɔ sɔngɔ bɛ fɛn min na bi ni o salon tun ma bi a tun bɛ yɛlɛn ka tɛmɛ o kan Mali yɛrɛ ka dumuni bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ an y'o de kɛlɛ kɛ a ka ca san 20 ye bi parce que fɛn bɛnnen tɛ Mali la n'i fi ka Mali lajɛ ji b'an bolo dugukolo b'an bolo yala an ka fɛn bɛɛ kan ka bɔ kɔfɛ wa ka dumuni na. Kumana an balimakɛ dɔ fɛ Ansongo a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min fana bɛ ko ka monopole ko dabila. En réalité monopole ko tɛ yen mais u bɛ fɛn mun dilan k'a fɔ ko sisan so de ka se k'a kɛ fo fanga dɔ de ka k'i la an ko o de b'a la ni mɔgɔ kelen bɛ se ka na ni kelen ye o tigi kana n'a ye mais olu bɛ fɛɛrɛ mun tigɛ o de b'a na ni a bɛ fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko monopole ka sɔrɔ monopole tɛ mais u kɛlen bɛ ka sira min wɛrɛ tigɛ o de sira yɛrɛ man ɲi hali san bɛ dɔ k'o de f'u ye comme jago labilalen don fɛn bɛɛ ka labila n'i bɛ se ka ni kilo kelen de i ka na n'o kilo kelen n'i bɛ se ka ni tonne batan de i ka na n'o batan ye mais a man ka fɔ ko f'i ka se dɔ de sɔrɔ walasa ka se ka fɛnw na bɔ kɔfɛ ka na. Ayiwa sisan an bɛ taa Burkina Faso jamana la n'a yirala k'a fɔ ko fanga ɲɛmɔgɔ olu ye Faransi kunnafoni sɛbɛn n'o ye Libération ka sɛgɛsɛgɛli ko fɔ min bɛ jamana fangaw ka sɔrɔdasiw jalaki k'u ye denmisɛnninw dɔw faga sɔrɔdasi sigidaw dɔ la jamana kɔnɔna Worodugu fanfɛla la nka Burkina fanga a ye kunnafoni di sɛbɛn min kɔnɔ a bɛ kumana ko jalaki juguba ye ka ɲɛsin Burkina lafasalitɔn ni lakanabagaw ma o hukumu kɔnɔna na Modibo Dembele VOA Bambara fasiribaga ale b'a ɲɛfɔ an na an ka jɛ k'a lamɛn. Jamana ye laseli min kɛ a y'a jira k'a fɔ ko a barila k'a ye kunnafoni di sɛbɛn Libération ale ka fasiri sɛbɛn dɔ ye mun la ni a tɔgɔ ye ko Burkina Faso i bɛ denmisɛnnin ja dɔw ye ko olu ni kɛnɛ karababɔliw la saridasiw kan dɔ la gouvernement ko nin jalakili jugu ninnu ka ɲɛsin Burkina Faso jamana finitigi ani lakanabagaw ma ko a ka jugu kosɛbɛ ko u ye jateminɛli min kɛ ani u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ka ɲɛsin sɔmi ani sigalako minnu ma ko ni fasiri sɛbɛn kunnafonidilaw ye Burkina Faso saridasiw jalaki k'a fɔ k'u bagara denmisɛnnin dɔw ma saridasukan kɔnɔna la i bɛ nin kalan ka laseli sɛbɛn kɔnɔna la fasiri sɛbɛn Libération a ka sɛbɛnni kɔnɔna la ko a ye dafadafali kɛ waleya minnu ni u ja tara video la mun sɔrɔla u bolo février kalo tile 14 ni i bɛ denmisɛnnin dɔw ye ani funankɛni dɔw minnu ni kɛnɛ karababɔliw la wayiguya Burkina Faso jamana kɛɲɛkayan fan na kunnafoni di sɛbɛn a ko denmisɛnnin ani funankɛni su 4 tun binnen don cɛ dɔ senkɔrɔla la wa u bolo kun sirilen don kɔfɛla la ja in kɔnɔna la ni a janya ye miniti 1 ani sekondi 23 fasiri sɛbɛn ko a dɔgɔlen b'a seere 3 ye minnu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ja in kɔnɔna la ko Burkina Faso saridasiw don Burkina Faso saridasiw a ma sɔn ni jalaki ma fiyefiyewu u y'a kɔn jamana fanga ɲɛmɔgɔw ko u bɛ nin waleya ninnu kɔn ni dɔw kɛlen don k'u yɛlɛma k'o don kunnafoni di kɔnɔna la yaasa k'olu ka danbe ani k'o tɔgɔ ko k'o tiɲɛ ni o ye Burkina Faso danbetigiw ka dugu ko wa ko u nimisalen ani u dusuma kasilen k'a fɔ ko kunnafoni di sɛbɛn ni nin ɲɔgɔnna tɔgɔ b'o la ko u bɛ se ka i yɛrɛ bila ka kow bayɛlɛma ta politiki sira walima duniya jamanaw ka kalaɲɔgɔnya o hakilila kɔnɔna la ni ka dankari a yɛrɛ ka kunnafoni di sariya misɛnmaninw la fanga ka laseli sɛbɛn b'o fɔ tɛnɛndon fanga ye France 24 datugu Burkina Faso jamana kan.
ayiwa san bɛ taa mali la kɛrɛnkɛrɛnna jamana caman caman fan la n'a yirala k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni jatigɛ walebagaw ka kɛlɛli hukumu kɔnɔna na bɛnkan dɔ sɔrɔla ayiwa o mara sigidaw kɔnɔna na sigida lakanajɛkulu i n'a fɔ dɔgɔnɔ tɔn dana ambasagu ani filan lafasali tɔn olu ka ɲɛmɔgɔ don seku bole olu farala ɲɔgɔn kan walasa ka lakana wulikajɔ boloda o mara kɔnɔna na ka ɲɛsi ka dan sigɛ i n'a fɔ dansogo walew kan o hukumu kɔnɔna na vieux bambara lasigiden ka bɔ koro n'o tijani wedrago ale b'a kunnafoni lakala ye an ka lamɛn walasa ka jadi walew kɛlɛcogo lakuraya mali camancɛ ɲafan na seku boli ka mouvement d'autodéfense ale ni dana amasagu kɛmɛ k'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma nin wale ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra karidon tɛmɛnen seware wa laɲini min b'a kɔnɔ u ka se ka dangari wale tigilamaw kɛlɛ mamudu kucankile ale dana amasagu ɲɛmɔgɔ dɔ ye an k'ale lamɛn tɔgɔma in na n nana seku boli ka kan kɔnɔ ni y'a ye que ne de ye Mamadou Goudiankile de ne de ye mouvement d'autodéfense dana ambasagu parce que jawno tolen nga depuis 2016 ndenga goa dogon le ko dogonaw ni flow ko olu de be kɛlɛ la ni dogonaw ni flow ga kɛlɛ ko don bi malfatigiw filɛ ne Mamadou ne filɛ ni ye ne nana flow cɛla an bɛɛ ye fa kelen an bɛɛ ye ba kelen malfa tɛ ne bolo foyi tɛ ne bolo ne lankolon de nana ni b'a yira k'a fɔ kɛlɛ ni dɔgɔnɔw ni fulaw ko tɛ u ka fɔla hakilina min bɛ nin tɛgɛ di ɲɔgɔnma in ma ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ o de ye k'a yira diɲɛmaw la k'a fɔ ko fulaw ni dɔgɔnɔw olu tɛ kɛlɛ la seku boli an k'ale lamɛn manipulation foyi t'a to fulaw ni dɔgɔnɔw ka kɛlɛ kɛlɛ kelen de bɛ yen o ye terrorisme kɛlɛ ye mais ne balima ninnu de ka ca la parce que munna u manipulela k'u don a la u nɛgɛra k'u don fɛn na u tɛ fɛn min dɔn ne bɛ mun f'u ye u ka bɔ kungo kɔnɔ u ka na nin jihadisiya ye silamɛya tɛ nin terrorisiya ye silamɛya tɛ an ye silamɛya mun sɔrɔ an fana baw la o de ye silamɛya ye jamana y'an bɛɛ ka jamana de ye u ka na u ka bɔ kungo kɔnɔ u ka na an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana jɔ u k'a lajɛ an fa duguw jenina an ba duguw jenina mɔgɔw fagara denmisɛnninw fagara makɔrɔbaw fagara mun de ye nin lase an ma terrorisiya de nin bɛ lase an ma nin ɲɛmɔgɔ fila ninnu ka laseli kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko n'u ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u kɔni na nɔbɔ kosɛbɛ dangarawale tigilamaw kɛlɛli la mali camancɛ yanfan na mamudu gujankile ale ye dana amasagu ɲɛmɔgɔ ye an k'ale lamɛn donc n bɛ min ɲini combattant fɛ an de ye fa kelen ba kelen de wagati n'an ye moyen sɔrɔ an bɛ jɛ ka patrouille kɛ an bɛ jɛ ka mɔgɔ jugu kɛlɛ an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa an sigi ka école dayɛlɛ ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ ka mairie ka baara daminɛ an b'o de ɲini mais mɔgɔ mɔgɔ minnu tɛ o fɛ olu tɛ maliyɛn piripiriw ye tijani widrago vieux bambara tɔgɔ la ka bɔ bajangara marabolo kɔnɔna na halisa an ka kunnafoni farafina gun fan wɛrɛ la ani ameriki yan nɔ an bɛ taa farafina kelenya tɔnba n'o ye union africaine o jamakulu ɲɛmɔgɔba musa faki mahamad ale ye wele bila tarata don hakilisigi ni kumaɲɔgɔnya ka kɛ kenya jamana na fariyako kɔfɛ minnu ye fangaɲininaw ka tɔn lajɛw kɛ ka mɔgɔ kelen faga jamanatigi b'a ɲini mɔgɔw bɛɛ fɛ minnu sen bɛ o kɔ la olu k'u hakili sigilen na ka kumaɲɔgɔn daminɛ walasa ka se sɔrɔ danfara o danfara kan jamana ka kelenya ni bɛnkan nafa bɛ min na o ye kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ min bɔra faki ka cɛkɛda la yanɔ ameriki ye jamana kɔnɔlataraw olu ma 39 ni kɔ sara ka mɔgɔ 29 jogi tarata don sɔgɔmada joona fɛ tasuma min kɛra kasobɔna Ciudad Juarez Mexique dugu min bɛ ameriki jamana dancɛ la o ye bɔnɛ ye min kɛra Mexique fanga ka fɔ la bɔnɔgɔla minnu sirannen don k'u bɛna gɛn ka bɔ ye u ye matilaw bila jatigida la ka tasuma dɔw la ka sɔrɔ u ma miiri ko nin bɛnna bɛna balawu jugu kɛ yaasa ka mɔgɔw ma Mexique jamanatigi André Manuel López Obrador y'o lase dusukasi la a ka don dɔ kunnafoni lajɛ la o sanfɛ.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Malikura o bɛ sen na halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 sanfɛ Bamako n'a laminiw na. Ɲɔrɔdi Sahel an bɛ sɔrɔ radio émergence la 99 o ni tomi wɔɔrɔ kan. Bugunikaw an bɛ sɔrɔ radio Kumase 92 kan. Moptika an bɛ sɔrɔ radio Orona na 93 o ni tomi 2 kan. Tumutuka an bɛ sɔrɔ 93. Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 o ni tomi 1 kan. An bɛ sɔrɔ fana sisan Abidjan 99 ka fara Wagadugu Burkina Faso faba kɔnɔ 104 o ni tomi 2 sanfɛ. An bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com wala an bɛ sɔrɔ fiɲɛsira fɛ n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara. Halisa aw bɛ ka Malikura jɛmukan de kɛnɛ kan k'o lamɛn Mohamed Touré fɛ ka bɔ Washington DC. Sisan an bɛ segin ka na VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye. Ayiwa Denmark a yirala k'a fɔ ko jamana ka kurunba dɔ min tun bɛ Liberia o tɔgɔ la o binganikɛlaw y'o dankari Congo Brazzaville o jamana kɔgɔjida la Guinée kɔgɔjida fanfɛla la k'a tigi jira k'a fɔ ko tarata dɔn ko nin y'a tile 3 ye kunnafoni foyi ma sɔrɔ a bolibagaw kan a n'a ka baarakɛla 16 minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ o kun kɔnɔna na VOA Bambara Modibo Dambele ale ye VOA Bambara fasiribaga ale bɛna kunnafoni walawala yan an ka jɛ k'a lamɛn. Danmarkaw ka taji pankuruba mun tun bɛ Liberiyakaw ka hakɛ kɔnɔna la binganikɛlaw binna a kan Congo Brazzaville ale kɔgɔjida ni a bɛ wele ko Golfe de Guinée o gun la a tigi ka kuma la tarata don ko nin y'a tile 3 ye u ma se ka kuma ni kurunbolila mɔgɔ 16 ye ani a baarakɛlaw ni bingani senfɛ min kɛra sibiridon wula fɛ kɔgɔjida la a bɛ kilomɛtiri 140 Pointe Noire ale kurunbo kari la tilebiyan fan fɛ bingalikɛlaw u donna Monjasa Reformer ka a bolikɛla bɛɛ minɛ olu kɔni bolila ka t'u dogo u ka kulun ale dogolikɛyɔrɔ dɔ la a tigi ka kuma la a bɛ wele ko Monjasa a y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni wagatinin na ko kunnafoni di siraw kɔni olu bɛɛ tigɛlen don k'u bɛ wulikajɔ la ni jamana fanga ɲɛmɔgɔw ye yaasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ minnu bɛ baton kɔnɔna la ani ka se ka dɛmɛ lase bato kɔnɔmɔgɔw ma ka se ka nin gɛlɛya in k'a latɛmɛ kɛn yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ ale ka laseli la Pointe Noire ale ɲɛmɔgɔ dɔ ka kuma la ko ni kulun belebele in a sera Congo baji la kalo tile 18 a tagara ka bɔ yen marisi kalo tile 22 ko a tun bɛ duniya ka forobajiw la dan karilen a la wagati min na ko mɔgɔ 3 u ye bato in ɲɛmɔgɔya ta ko kabini o kɛra batonbolila ninnu kɔni u tɛ kan ka sɔrɔ ka kuma n'u ye tuguni ɲɛmɔgɔ dɔ ka laseli la ka ɲɛsin AFP ma. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a ta ko sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛ na u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. Halisa farafinagun na a jirala k'a fɔ ko Ameriki jamanatigi danka n'o ye Kamala Harris ale bɛ taama n'a ye bi sɔgɔmada na n'o ye tarata don ye a ye laseli kɛ jɛɲɔgɔnya layidu ta ni farafina jamanaw ye VOA Bambara kunnafonidila Kayatu Traore ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ ɲɛna an k'a lamɛn. Ka min senfɛ a ka kan ka taa Tanzanie ani Zambie jamana kan. Be with you here in Ghana and to the people of this incredible continent. Harris ye a yira k'a fɔ ko a bɛ sini ɲɛsigiw bolo sigi ne farafina ka ɲɛta hakilina baara kɛcogo kuraw ye. A ka sarangani kɔfɛ l'Amérique jamanakuntigi dankan bɛ da taga jikan sisikulu dankan belebele min bɛ kɔgɔjida la ne a tɔgɔ ko Château de Cap Coste lajɛ. Château de Cap Coste ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye lawale la farafin minnu jagoya minɛna ka taa n'u ye jɔnya siraw fɛ l'Amérique jamana kan tun bɛ labɔ da mun fɛ ye. Misali la u tun bɛ farafin minɛni ninnu jagoya
jagoya siri jikan sisi kuluba nunu sanfɛ ka sɔrɔ k'u jagoya lata l'Amérique jamana kan. An ka kan ka dɛmɛ ani ba don farafina ka hakilina baara kura siraw la min bɛna kɛ sababu ye ka kabako sɔrɔw ani taabolo kuraw yakubayaliw bila duniya sɔrɔ babolo siraw fɛ. Haris ka fɔ la ne sinsili ye a kan farafina ka ɲɛtaw kɛnɛya bolo ani boloci jidilanw kan ka fara sɛnɛ ani bayɛlɛmaliw fɛnɛ o siraw kan. Sira kan ka yira l'Amérique jamana na min tɛ k'a fɔ ko an kan ka an baarakɛɲɔgɔnw dɛmɛ yi nka ka da kan k'a fɔ ko ani an baarakɛɲɔgɔnw ka kan ka lakɛɲɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. By African innovation. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa yan nɔ Amérique jamana na denmisɛnnin 3 ani maa baliguba 3 olu fagara jumadon kalan yɔrɔ dɔ fɛ min tun bɛ ni marifa caman ye tuguma kalanso dɔ la Nashville Amérique worodugu yan fan fɛ. O ye bɔnɛ ye min i ko a labɛnna ka kɔn wa a sɔsɔli daminɛna ko kurala i n'a fɔ marifa tiɲɛninɔ jamana nin kɔnɔna na joli kɛlɛ ni sariyatigiw ye. O y'o fɔ kunnafonidila Nashville polisi ɲɛmɔgɔba ye n'o ye John Drake. An ka bi seko ni kɛnɛ kan an bɛna kuma ladala buru dilanni kan Mali kɔrɔnyanfan na kɛrɛnkɛrɛnna Tɔnbukutu sigida la n'a kɛra bi-bina jɔrɔna ko ye barisabu ayiwa buru dilanna kuraw minnu nana dugu kɔnɔ o kelen bɛ ka a ko latunu dɔɔni o kama VOA Banbara lasigiden ka bɔ Tɔnbukutu Maimuna Muna ale bɛna a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka jɛ k'a lamɛn. Takula ye suman ye Tɔnbukutu dugu kɔnɔ min fɛlen don kosɛbɛ jango sunkalo hukumu kɔnɔna na. Ami Askofare Takula duna ye a b'a ɲɛfɔ ɲɛna min kama Takula ka di Tɔnbukutu ka ye kabi lawale. Takula kɔni an ka laada dumuni don an tɛ buru fɛ an bɛ Takula dɔrɔn de fɛ ala kɛ a kɛra cogo cogo ala dɔgɔyara ka se hakɛ ma a duni de ka d'an ye parce que a t'an kɔnɔ ja n'an ye buru dun a bɛ tɔɔrɔ min lase ma Takula t'a lase ma an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw tun b'a dilan ni alikama de ye u bɛ taa alikama san k'a ko k'a da k'a sin k'a mugu bɔ k'a ɲɛɲɛ bɔ k'a kɛ Takula ye tɔɔrɔ si t'a la ayiwa sisan alikama tɛ sɔrɔ la bɛɛ seginna farini de kan farini dun da ka gɛlɛn bɛɛ b'a dɔn a bɛ hakɛ min na sisan an bɛ Takula san 15 de tan Takula sisan a kɛra 15 ye a ka fɔ la Takula dilanbaga dɔgɔyali ani boulangerie moderne nani Tɔnbukutu dugu kɔnɔ o de kɛra sababu ye ka caman bɔ Takula dunni na nka boulangerie naliw fɛnɛ nafa b'a la ka sabu kɛ sifinakaw buru de ka d'u ye. Wallahi boulangerie nana a ye caman de bɔ a donni na boulangerie tigiw y'u seko yɛrɛ de kɛ n'o tɛ an yɛrɛ dama tɛ se ka dugu bɛɛ ka Takula ta Takula tɛ sɔrɔ la Takula tigiw fana a dilanni dɔgɔyara sisan so baba mun kan ka Takula dilan bɛɛ i sen bɔ a la sisan minnu b'a dilan u kɔni b'a dilan dɔrɔn de sinon nafa si t'a la ni boulangerie kɔni tun ma na a tun tɛ ɲɛ yɛrɛ fefefe ayiwa an ka denmisɛnninw minnu b'an bolo sisan buru ka di olu ye olu bɛ se ka buru dun a tɛ foyi la s'u ma u t'a u bɛɛ kɔrɔsa la an mun ye mɔgɔkɔrɔbaw ye fɔlɔfɔlɔ an degera la komi buru tun tɛ waati min an degera la hali bi an kɔni b'an ka laada kɔrɔ kan an bɛ kɛlɛ kɛ ni Takula ye. Fune Ture ye Takula dilanna ye degun mun bɛ Takula dilan na a b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Degun mun b'an kan farini ka gɛlɛn lɔgɔ ka gɛlɛn o de kama sisan an tɛ se k'a fɔ an bɛ fɛn caman sɔrɔ a la an bɛ alikama de san an bɛ se ka alikama kilo 5 san ou bien kilo 6 k'a ɲamagi ni farini bɔrɔ 1 pour que an bɛ se ka fɛn sɔrɔ a la parce que alikama baara caman de b'a la. Takula dunni tɛ kɔlɔlɔ foyi lase adamaden ka kɛnɛya ma nka n'a tora tan Takula dilan bɛ sɔn ka tunu ka bɔ Tɔnbukutu laadaw la ka sabu kɛ farini ko gɛrɛya ye ani baara kɛcogo ɲuman kɛbagaw ye nin kun ye Maimuna Mure ka bɔ Tɔnbukutu VOA Banbara. Halisa an bɛ to seko ni dɔnko kɛnɛ kan n'a yira k'a fɔ ko nin ye Keyama Faisal n'ale dɔnko baga dɔ ye ale bɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna Togo Lomé ka ɲɛsi Art of Women n'o ye musow ka seko ni dɔnko degela ye Burkina Faso ale ye décorateur de a ye sababu kɛ ka dusu don musow la k'u ka baara ɲɛminɛ n'o ye fini baaraw ye baara min ɲɛminɛnen don cɛw fɛ an ka jɛ k'a lamɛn. Faisal Ninkema n'ale ye yɔrɔ labɛnbaga ye ka bɔ Burkina Faso n'a bɛ baara kɛ ni fɛn kɔrɔw ye i n'a fɔ bidon, filen, finikolo ani pinɛw a ka nali la Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni festival Art des Femmes ye Faisal Ninkema b'a ka dɔnniya tila ale ni musolakaw ɲɔgɔn cɛ. An bɛ min utiliser ni an bɛ utilité wɛrɛ bɛ yen an bɛ se k'o kɛ n'a ye wala wolo na truc an ye mina kolo ninnu fara ɲɔgɔn kan ka ivre kɛ n'a ye
ka yira mɔgɔw na k'an bɛ se ka fɛn ɲuman kɛ ni fɛnkolo ninnu an b'o fili don bɛɛ. musow bi fɛn caman kalan nin yɔrɔ labanbaga ni kɛrɛfɛ min dɔnnen de kosɛbɛ a ka baara nin gundo mun kɔrɔlen minnu tun ɲɛsinnen bɛ cɛ ma. Fatumata Bamba ale ye Faisal ni cɛma ka kalanden ye. N ye nin dilan k'a jira k'a fɔ cɛ minnu b'a fɔ ko muso tɛ fɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko jɔyɔrɔba de m'u muso la bi adamadenya kɔnɔna na. Yɔrɔ labɛnni a bɛ kɛ ni fɛn kɔrɔ ye minnu bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛda kura di an ka sigida ma. Faisal ni cɛma yɔrɔ labɛnbaga ka bɔ Burkina Faso. Filen ninnu a bɛ bɔ yiri kɔnɔ. Yiri bɔ ninnu a bɛ bɔ yiri kɔnɔ lɔgɔkolo ninnu a bɛ bɔ yiri kɔnɔ donc an bɛ se k'o ta ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn ɲuman kɛ ka yira mɔgɔw la que au lieu d'aller chercher ailleurs an bɛ se ka min bɛ an bolo ka ta ka kɛ fɛn ɲuman ye. Nin tɛ Faisal siɲɛ fɔlɔ ye ka na Mali la. Festival kɛ o kɛ a ti kɔnɔni kɛ a bɛ wuli ka na Mali la ka na musow dɛmɛ minnu bɛ fɛ ka yɔrɔ labɛnni degi. Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa halisa farafina gunna n bɛna taa senantolantan hukumu kɔnɔna na n'an bɛ taa Lomé ni VOA Bambara lasigiden ka bɔ Wagadugu Kader Traoré ale b'an bolo. Kader i ni wula. Anula Mohamed Touré anula VOA Bambara lamɛnnikɛlaw dɛ. Ayiwa i bisimila a yirala k'a fɔ ko senantolan na kɛnɛba nin kan ko dɔ bɛ bin na n'o ye étalon du Burkina olu ni épervier mun bɛ kɛ bi. O ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye Mohamed Touré ayiwa bi an b'a fɔ ko Coupe d'Afrique min ye farafinnagun senatolontan ɲɔgɔndanba ye ale b'a sen kan bi Burkina Faso lakaw ka tifinw minnu ye étalon du Burkina ye olu bɛna kari ɲɔgɔn na ni Togolakaw ka équipe nationale ye min ye épervier Togo ye o ye Famata Sɛgɛnw ye ayiwa olu de bɛna kari ɲɔgɔn na bi wula in na nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛni sun karili tɔ ayiwa an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ne yɛrɛ bɛ ni étalon ka senatolontan jɛkulu de an bɛ u ka mobili kɔnɔ an b'an sen fara ka se stade la min ye stade de Keke ye yaasa ka se ka taa ni senatolontan ni kari ɲɔgɔn na ni Togolakaw ye. Ayiwa i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa sisan an bɛna an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo. Saka. Gambi ni Mali ka senatolontan ɲɔgɔndan bi tarata don do marisi kalo tile 28 san 2023 a ɲɔgɔndan bɛ don CAN Côte d'Ivoire éliminatoire n'o ye ɲɛbila ɲɔgɔndanw ye o tile 4nan hukumu kɔnɔ. A ɲɔgɔndan bɛ tan Casablanca Maroko jamana kan a tun ka kan ka daminɛ kabini nɛgɛ 16 waati. Mali senatolontannaw bɛ se ka se sɔrɔ bi ɲɔgɔndan na Gambi ɲɛkɔrɔ. Senatolontanna minnu bɛ kɛnɛ kan o bɛɛ y'o de yira kabini Bamako yan juma tɛmɛnen Mali ni Gambi kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni se kɛra Mali ta ye hakilina jiginna celu 2 kanankolo. Seku Koyita ye Mali senatolontanna ye ɲɛfɛma éliminatoire de don an bɛ match bɛɛ jouer étape de n ka classement na n'o ye premier position ye an ka se ka to position na inshallah. Kuma fila tɛ yen Hamari Traoré bolo Mali jalatigi. An ka 3 points sɔrɔ ka sɔrɔ an ka qualification assurer o de y'an ka objectif ye ka qualifier ka jamanadenw bɛɛ la nisɔndiya. Bolo mun juginen don mɔgɔ juginen t'a la mɔgɔ banabagatɔ t'a la mun bɔra Bamako ka na yan an bɛɛ dafalen don denmisɛnninw hakili sigilen don entraîneur hakili sigilen don entraîneur y'a yir'u la ale tɛ foyi nɔfɛ victoire ko u ka gagner dɔrɔn ale b'o dɔrɔn de fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ. Mali senatolontannaw cɛ kɔrɔbalen minnu bɛ Casablanca Marokokaw fɛ yen o ma ɲina o dɔgɔninw kɔ n'o ye U23 ye minnu si ma tɛmɛ san 23 kan bi ni nɛgɛ 18 dana gosira olu ni Senegalitaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ni Kamuru to Bamako olu bɛna an ka U23 dɛmɛ n'Ala sɔnna ka qualification ɲini. Farafina kɛnɛ 2 ninnu kan Casablanca Gambi ɲɛkɔrɔ ani Bamako. Ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma jɛmukan labɛnna balimakɛ Sɛki Ciro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Naze fɛ ni jɛmukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ ka bɔ Washington DC aw k'an bɛɛ don wɛrɛ la an ni ce ka